ni kafiri belebele banunu o baka mana kan baw fo o baka kaba ko kuma baw fo no bela Allah taala ko ala kirama ka sabali wo koro o de kama fana ka sabali no ngoro da ibalma mi ma famu kana ka ina fa do na jahannama kono kaba isigi nyogo mi ma kono num famu kana ka ina fa do na jahannama kono e ka sabali e re kun tetan e ki mire e fana kun ngalli manaya yana ka ko ko mi chugoti ala ko qur'an kono kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum afana kun betane ko ala en fusamantiya de di aw manawi limanaya so o e kal limanaya ko rani ma do tay e ko tigila ma yere ti islamai on na ma ke islamai abi seli ma min ti seli o de mina ke islamai o an kan jando nyona de ma jaman filila ni sababi Allah de ka fayere ko chaman gala ma ya fayma o usman kana la ka ya fanga na da koronde ne mo ko chaman soro da ente firawna lawa ne madala ne be kafiri do mun ka kafiri abu rani firawna tayde parce que amma me ko namrudu ko kale ala yede na firawna ko ka ya ala nga musa chito la firawna ma ala ko musa na balma kema fi aka kuma no mani de fo maro la binasra wal mabaire waju ala ba do ko firawna te waju abada ala ba do kabina sa kafiri aka mais ala ye musa digi dawa ke chugo de la nata ala ba do firawna te tudiyo na utaraka kuma no ma fo firawna yi ko maro la binasra ne ala yi kumaro la yere fena bina yere waju wani ka wajulu yere be kala ko nte ya fama o ko ne yo atene sin ya o fe yan tuguni o be jahannama kono ma ibisu boro chugo chugo e kanani foda do yere kene me ko ma ala jahannama kle kal fali de la akuma kuma karsa ko ni ala ko ne be tasma de kono ala ti ya fama tuguni e min bo kuma la yere kanga joro kadaka ala bana ka ya fa do mani kuma nyogonal afle ka fala kare sallallahu alaihi wasallam ni netoy ani maka kafiri banu non kalon tigela baw anto nyogona bay olu munu kera ko ñenne